dɔnniya u ka dɔn k'a fɔ ko min ye an ka minisiriso ye minisiriso min ni o ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw ani maliden ɲumanw denmisɛnnin bɛ se ka maliden ɲumanya sira ta cogo min na o minisiri n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye a ye sigi dɔ ɲɛmaya a y'o ta ni octobre kalo tile 28 n'o bɛnna tarata tɛmɛnen yɛrɛ ma sigi min ni a tun b'a kɛnɛ kan wa ni a ɲɛmaya tun bɛ a bolo a ye sigi in kɛ ni malidenw de ye i ka dɔn k'a fɔ awa kɛra an ka Bamako komini sabanan na awa ndolanci kɛnɛ min bɛ yen n'o bɛ f'o ma ko Stade Mamadou Konate baara ninnu kɛra yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ minisiri Abdul Kasim Fɔnba ani awa malidenw de ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'a la ni o sifinnakaw de ka ca kosɛbɛ maa minnu ko don awa olu ye maaw ye maa minnu n'u lakodɔnnen don ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔw ye bɔlɔlɔ siraw kan ani minnu bɛ yen ni olu ye seko ni dɔnko baarakɛbaw ye n'a fɔ dɔnkilidalaw ni a tɔw maa minnu fɛn o fɛn bɛ yen ni i koladɔnnen don i ka dɔn n'an b'a f'u ma ko influenceurs laɲini tun ye ka olu fara ɲɔgɔn kan walasa ka kuma Mali kan jango gɛlɛya min bɛ Mali jamana kɔnɔ nin waati in na i ka dɔn u ni minisiri ka ɲɔgɔn ye u ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo di bɛn bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ ɲɔgɔn faamuya bɛ se ka na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sigi in kun tun ye nin de ye a sigi in kɔnɔna la min ye minisiri Abdul Kasim Fɔnba ye a ye welewelekan min bila ni maa kofɔlenw ma o de ye k'a fɔ olu minnu bɛ yen ni jama bɛ wara olu kan ni Ala ye olu garisɛgɛ don jama la kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔ sira kanna la u ka bɔlɔlɔ sira baarakɛ siraw u k'u kɛ ni fasoden ɲumanya sira ye u k'u kɛ ni fasoden ɲumanya baarakɛcogo ye u bɛ kunnafoni fɛn o fɛn di u ka bɔlɔlɔ siraw kan wala u bɛ kunnafonidilaw ka kuma fɛn o fɛn ta ni k'a bila u ka bɔlɔlɔ siraw kan wala u yɛrɛ bɛ fɛn o fɛn fɔ u ka bɔlɔlɔ siraw kan u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ fasoden ɲumanya kɔnɔna la u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kunnafoni ɲumanw ye kunnafoni jugu u ka fara jamana kunnafonidilaw kan an ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kunnafoni jugu k'olu mabɔ jamanadenw na cogo min na jamana in bɛ se ka basigi sɔrɔ ani kolosuma a bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na minisiri ka kuma kɔnɔna la a y'o laɲini kɛ olu fɛ i ka dɔn k'a fɔ minisiri yɛrɛ ye maa ninnu de jate k'u kɛ i n'a fɔ awa sɔrdasiw fana don barisabula kunnafoni carini u jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ olu tɛ kunnafonidilaw ye nka ka kunnafoni cari i ka dɔn u jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ wa u bɛ lamɛn fɛnɛ o kuma u ka o jɔyɔrɔ in ta ni ka o kɛ u jɔyɔrɔ fana ye fasoden ɲumanya la o laɲini de kɛra u la i ka dɔn k'a fɔ min ye maliden ninnu ye n'o ye influenceurs ninnu ye kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ u ye minisiri lamɛn ni bonya ni karama ye u ye u tulo dayɛlɛ kosɛbɛ k'a lamɛn bonya kɔnɔna la ni karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa laɲini min bɛ u fana fɛ Mali bɛ se ka basigi cogo min na bɛɛ ni kelenya bɛ se ka don ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na olu yɛrɛ fana ka ye cogo la kɔrɔfɔ dira u ma u y'u da don la minisiri fana y'u lamɛn bonya ani karama kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kun ye Mali bɛ se ka kɛ jamana basigilen cogo min maa wɛrɛ t'o baara kɛ Mali ye fɔ malidenw yɛrɛ dama Ala k'a sabati. Ayiwa o kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya ka dɔn k'a fɔ ko min ye tajiko ye i ka dɔn an ka jamana kɔnɔ bibi na tajiko kɛ bɛ gɛlɛya ye gɛlɛya min ni maa caman b'a la k'a fɔ ko i bɛ a kɛ i ka nafasɔrɔ sira bɔli waati ye o de hukumu kɔnɔna la katikaw fɛ yen nɔ kunun min ye an ka kati marabolo ɲɛma n'o ye kati cercle ɲɛma ye a sous-préfet a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɛra sababu ye i ka dɔn ka tɛgɛ da maa dɔw kan maa minnu ni olu tun b'a la ka taji ka a taa sira yɛlɛma ni ka taa n'a ye dibidibinin na min laban tɛ dɔwɛrɛ ye f'a bɛna feere maa juguw ma i ka dɔn maa juguw fana bɛna feere dugudenw ma sɔgɔla sɔgɔ min ni o ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ fɔ o ma ko contrebande i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛ dara o maa ninnu kan an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ tɛgɛ dara o maa ninnu kan kunun i ka dɔn wulikajɔw senfɛ min ye an ka lakanabaaw ye u ye taji ninnu sɛnsɛn ka bɔ awa kita ka na fɔ nɛgɛla u y'o baara kɛ i ka dɔn timinanja bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la mamaci wale tigilamaw
u y'u disi da u disi la olu tun y'a kɔrɔbɔ k'a fɔ k'u bɛ taji ninnu bali ka tɛmɛ kita ani nɛgɛla ni ɲɔgɔn cɛ nka dɔn min ye an ka lakanabaw ye olu ye u bɔ u foro la k'u da ka taa da lakana walejugukɛla ninnu kan walejugukɛlaw ma se ka dan foyi kari siterni na u ye an ka siterni ninnu n'o ye tajitala ninnu ye u sera k'a bɛɛ lajɛlen tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen na Bamanci wale tigilamaw kolobalanen bɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ n'o ye kita ni nɛgɛla cɛ o kuma k'a bɛɛ sécuriser Bamanci wale tigilama minnu y'u kun bɔ u y'olu kɛ kunjisu ani dafarasu ye o kuma u bɛ o baara la kuma min na siterni fɔlɔ minnu tɛmɛna ka u kunda sisan kati kan k'a fɔ an surasiw y'an kisi olu cɛ la siterni kelen o de kun fosira ka bɔ jama la kati masurunya la ni ka taa awa do sira kan sira min n'o ye dibi sira ye min ye maa ninnu ye u ye o walejugu daminɛ waati min na kunnafoni taara ka da an ka gendarmew tulo ka gendarme minnu bɛ kati olu fana ye wulikajɔ daminɛ fasoden ɲumanya kɔnɔna la ka taa tɛgɛ kɛ ni maa jugu ninnu na feerekɛla jugu ninnu na u ni u ka waleya jugu k'u to u ka waleya jugu yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ awa tɛgɛ daraw kan wa minnu ni olu sera ka minɛ ni ka tɛgɛ da olu kan k'olu kɛ bolokɔnɔfɛnw ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye fɛn wɛrɛw ye a senfɛ wulikajɔw senfɛ k'a ye k'a fɔ fɛn min ye awa yɔrɔ dɔ ye Kati yɛrɛ péage n'o ye Kati bɔda yɛrɛ fanfɛla ye dɛ i k'a dɔn magasin dɔ de tun b'u bolo ye magasin min ni magasin dogolen don o magasin kɔnɔna la ye o tun bɛ u ka tajiw de dogo yen nɔ u ka taji barikow m'u bolo ye u ka taji bidon m'u bolo ye u b'olu de dogo o kɔnɔna la yen nɔ o de hukumu kɔnɔna la sous-préfet yɛrɛ ka wulikajɔ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ min ye bidon ye 20 litres o den 89 ka fara barikobaw kan bariko minnu bɛ yen ni gasoil barikow don i k'a dɔn o caman de yira nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o ye ni magasin magasin min bɛ dibi la maa t'a yɔrɔ dɔn ko dépôt don nka dépôt don o kɛn bɛ k'o kɛ dépôt de carburant de ye yen nɔ o kuma Kati lakanabaw ani Kati ka denw ka awa fasoden ɲumanya ka fara u ka ɲɛmaa kan n'o ye préfet u ka wulikajɔ ye o kɛra sababu ye ka tɛgɛ da maa ninnu kan ani u ka nin essence dogo yɔrɔw ani u ka essence dogolenw an b'u fo fasoden ɲumanya la. Brama o kɔfɛ an bɛ taa Ngolonninakaw fɛ yen min ye octobre kalo in tile 25 ye san 2025 ka lamɛnbaaw ladɔnniya u ka dɔn k'a fɔ juma su n'o bɛnna octobre kalo tile 24 ma ka dugu jɛ sibiri la n'o bɛnna octobre kalo tile 25 ma i k'a dɔn an ka lakanabaa minnu bɛ yen an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ awa dumuni ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli la ni o ye office central des stupéfiants ye olu minnu bɛ Bamako ba numanfɛn fan fɛ olu ye wulikajɔ kɛ min kɛra wulikajɔ sabatilenba ye wulikajɔ in senfɛ i k'a dɔn u y'u tɛgɛ da fɛn lankolon caman kan min ni o tun dogolen bɛ yɔrɔ dɔ la badɔn ni wulikajɔ in i k'a dɔn k'a fɔ a sabatira ka kɛɲɛ ni kunnafoni ɲumanw de sɔrɔlen jamanaden sɛbɛnw olu fanfɛla na kunnafoni sɛbɛn minnu n'a bɔra jamanaden sɛbɛnw fanfɛ kɔni o kɛra sababu ye an ka ni OCS maaw ye wulikajɔ kɛ i k'a dɔn u n'u ka ɲɛmaa n'o ye contrôleur principal de police Dramane Keita a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ sabati ni ka taa awa fura minnu bɛ yen ni furaw datu bannenw don fura ɲumanw yɛrɛ tɛ ani ɲɛnaminimafɛnw ka taa olu caman tonen sɔrɔ Ngolonni na i k'a dɔn magasin dɔ da la n'o ye feerekɛso dɔ dalala ye o tun bɛ k'a dilan k'a dogo a dogodogonin na ye ni k'a dogo ye nka o taara ka taa ni dépôt in sɔrɔ ye n'o ye furajugu tonen ye i k'a dɔn a dogolen ye n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ yen ni o ye OCS baarakɛlaw ye ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli jamana kɔnɔ o baarakɛbaw ko don i k'a dɔn u ka wulikajɔ kɛbaa minnu ye wulikajɔ kɛ yen nɔ u sera ka u tɛgɛ da i k'a dɔn nin furajugu a tonen i k'a dɔn a doni 131 ɲɔgɔn ko n'an b'a fɔ o ma ko koli u y'u tɛgɛ da o de kan an b'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la
a bɔrɔ 31 u y'u tɛgɛ da o de kan min n'a falen bɛ fura jugu ni ɲɛnaminimafɛnw dɔrɔn na i k'a dɔn k'a fɔ o fura jugu ni o ɲɛnaminimafɛnw cɛla u b'a fɔ dɔ ma ko diazepam injectable o ye salabatɔw ka fura ye a bɛɛ ye ɲɛnaminimafɛnw ye ka a ta k'i yɛrɛ ɲɛnamini u ye o flacon n'o ye o barani ye o 25 ani 80 u ye tɛgɛ da o kan o kɔfɛ u ye awa papier min bɛ ni u b'a fɔ o ma ko emballage Rizla o ye juin ka papier u bi juin kɛ papier ni min kɔnɔ kɔni ni ka a kɛ cigarette ye o carton 12 u y'u tɛgɛ da o kan o kɔfɛ furajugu wɛrɛ bɛ u b'a fɔ o ma ko kétamine hydrochlorée 500 mg o fana ye injectable ye o fana ye drogue min n'o o pikiri bɛ kɛ maa la den fugariw la kɔni walasa ka se ka kɛnɛya d'u ma u ka walejugu daminɛ parce que olu bɛ sunɔgɔ la kuma bɛɛ n'u ma nin fɛn ninnu k'u la u tɛ se ka wuli k'u jɔ o kuma o fana ye den 300 o barani 360 u y'u tɛgɛ da o fana kan ka fɔra ka pétard min bɛ yen n'u b'a ci popopo ni a fɔra k'a kana ci Mali kɔnɔ a bɛ mɛnna ko an bɛ kɛlɛ la ko pétard ci ka dabila ko pétard yɛrɛ donni Mali kɔnɔ k'a ka dabila o n'a ta o ta o sera ka t'u tɛgɛ da pétard carton 32 ɲɔngɔn fana kan u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la o kɔfɛ fɛn min ye awa fura jugu ye fura minnu ni yala furaw do ni u ma dilan fura dilan yɔrɔ latikaw kɔnɔna la olu fura jugu ninnu u y'u tɛgɛ da o caman kan carton 100 ani carton 30 ɲɔgɔn o fura jugu ninnu na u y'u tɛgɛ da olu fana kan n'i ye nin fɛn minɛlen bɛɛ lajɛlen a bɔrɔw ni y'u fara ɲɔgɔn kan k'a furaw ni a fura jugu n'a ɲɛnaminimafɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a giriya bɛ taa jɔ fɔ tɔni 12 ɲɔgɔn de la tɛgɛ dara o de kan an ka OCS baarakɛlaw fɛ foli ka di o ma nka ko jɛgɛ fanga ye ji ye fanga foyi tɛ OCS la fo dugudenw mana fanga min d'u ma dugudenw bɛ se ka fanga d'u ma cogo min na o de ye kunnafoni ye n'aw sigara maa min fɛ k'a dɔn k'a fɔ maa jugu don wala fɛn jugu b'a bolo fɛn jugu dɔ maralen b'a bolo a ye weleli kɛ joona a ka OCS baarakɛlaw wele wala ni kunnafonidila min n'o ka numéro b'aw bolo a y'o wele an kunnafonidilaw an bɛ maa ninnu bɛɛ dɔn u ka numéro b'an bɛɛ lajɛlen ka numéro b'an bolo an bɛ se k'u wele ka ɲɛf'u ye k'aw dɛmɛ o la o y'aw kɛlen ka fasoden ɲumanya baara kɛ wa n'aw sara ala b'aw sara kɛ arijinɛ ye barisabula maa n'i ka faso kanu ala b'i tiɲɛ kɛ arijinɛ ye ala k'o nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye badenw kɔfɛ an bɛ taa centre de coordination et de gestion de crise comité interministériel min sigilen bɛ walasa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a mana kɛ gɛlɛya fɛn o fɛn ye olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye u ka kɛ wulikajɔ kɛbaa ye joona ala mana ni gɛlɛya fɛn o fɛn ye k'a cun jamana in kan i k'a dɔn olu bɛ se ka wuli k'u jɔ cogo min na k'u ganga o gɛlɛya ni jamanadenw cɛ walasa jamanadenw kana tɔɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛya la nin cakɛda in ka baara de ye nin ye minisirisow de fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a baara kɛ o de hukumu kɔnɔna la fɛn min ye u ka kunnafoni dɔ ye an y'o sɔrɔ kunnafoni min n'a bɔra kunu octobre kalo tile 29 san 2025 kunnafoni in kɔnɔna la u bɛ maliden kunnafoni k'a yira k'a fɔ min ye sɔrɔdasiya ɲɛmaaso ye u ye wulikajɔ dɔw boloda ni ka kɛɲɛ ni tajiko ye sɔrɔdasiw bɛ taa tajita min na an ka tajita yɔrɔ la n'o ye station service ye i k'a dɔn malidenw ka kɔrɔfɔkan kɔfɛ malidenw ɲɛji bɔlen sɔrɔdasiw k'o ti bɛn cogo si la o kuma u ye wulikajɔ dɔ boloda min bɛ kɛ sababu ye fɔɲɔgɔnkɔ kana na cogo si la malidenw an'u ka lakanabaa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ barisabula lakanabaa bɛɛ tɛ lakanabaa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ lakanabaa juguw bɛ baara jugu min na an ka tajita yɔrɔw la dan bɛ se ka siri o la cogo min fu bɛ se ka siri o la cogo min laɲini de y'o ye o hukumu kɔnɔna la i k'a dɔn u ye taabolo dɔw ta taabolo minnu n'o bɛ tali kɛ ka taji feere yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila sen ka lakanabaaw ye lakanabaaw kana taa ɲagami maa siwiliw la bilen n'o ye maliden gansanw ye u kana taa ɲagami olu la bilen o de hukumu kɔnɔna la lakanabaaw u bɛna taa taji ta o yɔrɔ ninnu na wa o yɔrɔ ninnu dɔrɔn yɔrɔ si wɛrɛ tɛ yen ko lakanabaa kan ka taa taji ta yɔrɔ min na fo o yɔrɔ min n'o bɛna yɛrɛ u la u ka ɲɛmaaso fɛ k'a fɔ ko a ka taa taji ta ɲa o yɔrɔ o de bɛ taa yen
o kuma lakanaba fɛn o fɛn mana ye tajita wɛrɛ la min t'o yɔrɔ ye i n'a dɔn k'a fɔ sariya bɛ jamana kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma o kuma ni baara min kɛra nin ye comité interministériel maaw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bi dan sigi sɔrɔdasi dɔw ka wale cɛjugu la wale cɛjugu min tun ye ka taa baara gɛlɛya station baarakɛlaw bolo ani taji tabaw bolo an ka station service la min ni radio bawle yɛrɛ lamɛnbaaw y'a kuma fɔ kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ o kuma nin ye fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ min bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya ko la kosɛbɛ kosɛbɛ fɔɲɔgɔnkɔ o kana don togo si la malidenw an'u ka lakanabaaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn wulikajɔ in laɲini ye nin dɔrɔn de ye Ala k'a sabati burama o kɔfɛ ka lamɛnbaaw ladɔnniya o ka dɔn k'a fɔ ko min ye Gabriel Touré kɔnɔna ye n'o ye an ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ Bamako Gabriel Touré i ka dɔn u ye so dɔ baara kuncɛ yen na ka o koromu karili baara kɛ o kɛra kunun araba octobre kalo tile 29 san 2025 ni so min ni a koromu karila i ka dɔn Gabriel Touré yɛrɛ a kuru kɔnɔna la yen nɔ o de ye maternité n'o ye denw jiginyɔrɔ ye ka denw jiginyɔrɔ kura k'o dilan cogoya min na muso kɔnɔmaw bɛ se ka u ka jigin kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na ani sutura bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min yɔrɔ in jɔra ni o hakilina de ye n'i ye yɔrɔ in ta k'a lajɛ a jɔra ni bolodi ɲɔgɔnma ye ka bolodi ɲɔgɔnma min n'o bɔra tɔ dɔ fan fɛ tɔ min n'an b'a wele ko fondation FAD ani Mali ɲɛmaaw olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ni dɔgɔtɔrɔso n'o ye jiginnikɛyɔrɔ in ye a ka sɔrɔ Mali jamana fɛ min n'a bɛ Gabriel Touré yɛrɛ kuru yɛrɛ kɔnɔna na yen nɔ a nafa bɛna bonya kosɛbɛ muso kɔnɔmaw ma u ka jiginni lafiya ɲinini sɔrɔli okumu kɔnɔna la badenw Gabriel Touré yɛrɛ ɲɛmaaw ka kɛɲɛ ni u ka kɔrɔfɔw ye nin kɛnɛ in kan u y'a jira k'a fɔ a bɛna kɛ nɔgɔyaba ye olu yɛrɛ furakɛlikɛlaw bolo minnu bɛ yen n'olu bɛ furakɛli denbaw muso kɔnɔmaw kunbɛnbaw muso kɔnɔmaw tɔbɔtɔbɔbaw muso kɔnɔmaw dɛmɛbaw k'u jigin o baara kɛbaw dɔgɔtɔrɔso la ko a bɛna kɛ nɔgɔyaba de ye olu bolo a bɛna nɔgɔyaba don olu ka baaraw kɔnɔna la wa min ye hali muso kɔnɔmaw yɛrɛ ye kɛ ani denyɛrɛnintigiw ko a bɛna kɛ sababu ɲuman ye olu bɛɛ lajɛlen ma barisabula yɔrɔ in jɔra k'a ɲɛ ni k'a dabɔ a kama muso kɔnɔmaw ni denbatigiw bɛ se ka lafiya cogo min na yɔrɔ in jɔra n'o hakiliden ye lakana o sabatilen b'a kɔnɔna la wa i mago bɛ fɛn o fɛn na maternité kɔnɔna n'o ye jiginniso kɔnɔna ye a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la Ala subhanahu wa taala ka yamaru kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la min ye Gabriel Touré yɛrɛ a ɲɛmaaba ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiya bɛ kosɛbɛ nka ale ka nisɔndiya a b'o foli de kɛ ka ɲɛsin minisiri yɛrɛ ma minisiri min ni o bɛ kɛnɛya ko o kunna k'a fɔ i k'a dɔn a ka wulikajɔw la ko n'i y'a mɛn k'a fɔ i ɲɔgɔnko gɔngɔndorona tɛ i sen fila bɛ dugu ma n'i y'a ye fondation FAD ye nin baaraba in kɛ a ɲɛ yira maa min kun i k'a dɔn o de ye jamana ɲɛmaaw ye k'a dɔn k'a fɔ olu ka miirina o ti dɔwɛrɛ ye maliden bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na kɔ o kɛnɛya baara kalifan bɛ maa min na o de ye colonel Assa Bajalo Touré ye o kuma Gabriel Touré a ɲɛmaaba a y'a ka foli kɛ ka ɲɛsin colonel Assa Bajalo Touré ma i k'a dɔn foli belebeleba ni k'o ta ka di fondation FAD maaw fana ma nin kɛnɛyasoba in jɔli la u ka kɛnɛyaso kɔnɔna la badenw i k'a dɔn k'a fɔ a ye laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ halisa kɛnɛya baarakɛlaw ka u fana cɛsiri u ka se ka jigisigi u k'o di banabaatɔw ma min ye wulikajɔw ye o sabatilen o de bɛna kɛ sababu ye walasa den minnu bɛ yen ni denyɛrɛninw don olu ka ntanyali n'o ye olu ka sali ye dɔ ka b'o la den minnu n'u tɛ tɛmɛ tile 28 kan denyɛrɛnin ka sin ka bange ka sin ka a kɔ don a ba la o ka jugu kosɛbɛ an b'a fɔ o ma ko mortalité néonatale i ka dɔn o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na walasa denbaw jigi ka sigi halisa ko bɛɛ k'i cɛsiri o la a ka ja kɛrɛnkɛrɛnnenya baarakɛlaw n'o ye kɛnɛya baarakɛlaw ye i k'a dɔn ninnu de kɔrɔfɔkan ninnu bɔra ale ka nisɔndiya kɔnɔna la min ye minisiri yɛrɛ ye a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la n'o ye colonel Assa Bajalo Touré ye a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la a fana ye a jira k'a fɔ nin kɛra lafiyaba de ye ale bolo a dusukun na a lafiyara wa nisɔndiyalen don fɛnɛ barisabula musow de bɛna lafiya sɔrɔ ani denbaw de bɛna lafiya ani denmisɛnninw de bɛna lafiya sɔrɔ o kuma ni denbaw ni denw ye lafiya sɔrɔ o bɛ ale yɛrɛ nikun de lafiya
o bi nimisi wasa di ale ma kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a ye musow jɔyɔrɔ a ye da sera o ma bange yɛrɛ a gɛlɛya i ka dɔn a da sera o ma bange ye fɛn min ye gɛlɛya min b'a la ani awa fɛn nafama min don ka fara gɛlɛya kan ayiwa minisiri da sera nin bɛɛ lajɛlen ma o kuma ni yɔrɔ tilara olu ye yɔrɔ min bɛna kɛ sababu ye ka olu lafiya kuma wɛrɛ t'o kɔ fo ka foli ani tanuni kɛ nka a ka kɔrɔfɔ kɔni kun cɛ waati a yɛrɛ k'a fɔ an ɲɛ bɛ nin fɛn o fɛn na nin bɛɛ sababu bɔra an ka jamana ɲɛmaaw la kɛrɛnkɛrɛnnena Asimi Goyita ale min ka laɲiniw kɔnɔna la a bɛ maa o maa bila jamana baara la a b'a fɔ k'a fɔ jamana baaraba minnu ka gɛlɛn ma ni baara bɛɛ ye fɛn min ka gɛlɛn ne ma ni jamana kɔnɔ ni fɛn bɛɛ ye olu cɛla kɛnɛya b'a la aw kana kulonkɛ kɛnɛya la wa Asimi Goyita labɛnnen don fɛn o fɛn ye kɛnɛya ko ye fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛnɛya sabati Asimi Goyita i ka dɔn k'a fɔ a cɛsirilen don o la o de ɲɛ min yira an ka jamana ɲɛmaa kunna o de kɛra sababu ye minisiri fana ka farifoni sɔrɔ o de kɛra sababu ye jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye fondation Fadi ɲɔgɔnnaw ye olu fana ka farifoni sɔrɔ ni ka baara in sabati ko kami b'a a ɲɛmaa tɔ filɛ an bɛ dugawu kɛ fondation Fadi ye ka dugawu kɛ Gabriel Touré yɛrɛ baarakɛlaw fana ye k'u fo u ka wulikajɔw la ala ka baara ni ala ka sabati u bolo ka dugawu kɛ banabaatɔ bɛɛ lajɛlen ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma. Rama i n'a fɔ an y'a kɔrɔfɔ k'a fɔ aw ye cogo min Conseil malien des transporteurs routiers du district de Bamako olu ye maaw ye maa minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen don maaw tali ma ka bɔ u nɔ na ni u t'u bila yɔrɔ wɛrɛ i k'a dɔn Bamako n'a nɔkandugu la o baara in bɛ kɛ olu de fɛ o jɛkuluba to a ye o de ye olu ye fasoden ɲumanya wulikajɔ dɔ kɛ kunun an da sira ma ka jira k'a fɔ taji gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na a kana kɛ sababu ye ka maaw bali taa ni ka segin la o de hukumu kɔnɔna la se min kɛra olu ye o ye ka se ka bisi dɔw olu bila sen kan n'o ye bolimafɛn dɔw ye awa sotaramaw ni bisiw k'u bila sen kan walasa maaw bɛ se ka taa ni ka segin nɔgɔya cogo min ka t'u ka hajuw la u ka hajuw kana to kɛbɛli ye parce que k'a fɔ ko déplacement ko ka gɛlɛn o kuma o se kɛra min ye o de ye ka bolimafɛnw bila maaw ka sira kan maaw ka t'u ta ni ka t'u ka taa ni ka segin la wa sɔgɔla sɔgɔ min fana ni o bɛ bɛn u yɛrɛ ma ni u bɛ taa ni ka segin kɛ ka kɔrɔ sɔgɔ min na dɛ o sɔgɔ kelen foyi t'i fara a kan ni min ma bɔ a la baara in bɛ tali kɛ nin de la fasoden ɲumanya baara don o siratigɛ la bi octobre kalo tile 30 san 2025 i k'a dɔn fo ka se awa novembre kalo a tile 2 ma san 2025 an bɛna yɔrɔ minnu fɔ aw ye sisan aw bɛ se ka taa mobiliw ta nin yɔrɔ ninnu na i k'a dɔn ani mobili minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ yɔrɔ ninnu na an bɛna bɛɛ fɛsɛfɛsɛ aw ye o hukumu kɔnɔna la an b'a daminɛ Bangidankaw la maa minnu bɛ yen k'olu bɛ taa Banginda aw kana fila kɛ a ye taa Tour d'Afrique la Africa Tour b'aw ɲɛ ye Somatara b'aw ɲɛ ye Farafina Tour b'aw ɲɛ ye Jara Transport b'aw ɲɛ ye ni ala sɔnna ma olu bɛ aw ta ka taa bila Banginda lafiya kɔnɔna la Africa Tour ka mobili 2 Somatara ka mobili 2 Farafina Tour ka mobili 1 Jara Transport ka mobili 1 o bɛɛ Bangidankaw ye Tour d'Afrique la Sanangɔrɔba olu fana bɛ taa Tour d'Afrique la u bɛ se ka mobili sɔrɔ yen Jara Transport u ka mobili 5 o de bɛ Tour d'Afrique la ye Sanangɔrɔbakaw ye walasa ka se ka u ta ka bɔ Bamako ka taa n'u ye Sanangɔrɔba wala ka bɔ Sanangɔrɔba ka na Bamako o kɔfɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa awa aéroport la olu fana bɛ se ka taa place olu bɛ taa u ka bisiw ta u ka mobiliw ta place OMVS la place OMVS u bɛ se ka taa mobiliw sɔrɔ yen o siratigɛ la Jara Transport ka kari ɲɛnama kelen o b'aw ɲɛ ye Bani Transport ka kari ɲɛnama kelen o fana bɛ aw ɲɛ yen nɔ awa o ye aéroport maaw ye Moribabugukaw a ye taa Gabriel Touré da la ni aw taara Gabriel Touré da la Jara Transport ka bisi ɲɛnama kelen bɛ aw ɲɛ ye Bani Transport ka bisi ɲɛnama kelen b'aw ɲɛ ye Benzo Transport ale fana ka bisi ɲɛnama kelen bɛ aw ɲɛ ye a b'olu sɔrɔ yen an bɛna fɔ Moribabugu la lafiya kɔnɔna la Kati
aita kabo kata kati poste kɔrɔ la o kɔrɔ ye ka Bamako cɛci ka taa kati ka kati cɛci fo kati bɔda la sa parce que poste kɔrɔ kɔni n'i y'o sɔrɔ o y'i selen fo kati bɔda la o kuma aw minnu bɛ yen n'aw ye katikaw ye a ye taa Carrefour des Jeunes da la n'aw taara Carrefour des Jeunes da la a ka transport maaw ka bisi kelen bɛ aw ɲɛ o bɛ aw ta k'aw ta aw bila fo kati yɔrɔ min don Jara transport maaw ka bisi kelen bɛ aw ɲɛ Mande transport maaw ka bisi kelen b'aw ɲɛ Bane transport maaw ka bisi fila b'aw ɲɛ no n'aw sera yen nin bisi ninnu b'aw ta ka taa bila kati f'aw se yɔrɔ la nɔgɔya kɔnɔna la samayakaw aw fana kana siran aw ye taa OMVS la place OMVS a ye taa ye n'aw taara ye aw bɛ benzo transport kelen benzo transport ka bisi kelen a b'o sɔrɔ aw ɲɛ Jara transport ka bisi kelen a b'o sɔrɔ aw ɲɛ Sonefu ka bisi kelen a b'o sɔrɔ aw ɲɛ Douazan transport ka bisi kelen a b'o sɔrɔ aw ɲɛ samayakaw ko don tani ka segin nɔgɔyali hukumu kɔnɔna la Samankɔ a bɛ taa place OMVS la n'aw taara place OMVS la aw bɛ bisiw sɔrɔ an ɲɛ Bani Monoche transport olu maaw ka bisi fila bɛ aw ɲɛ Stuff transport olu ka bisi kelen bɛ aw ɲɛ AK transport olu ka bisi kelen bɛ aw ɲɛ non Lafiyabugukaw a ye taa LPK Carrefour des Jeunes o kuma Carrefour des Jeunes a ye t'o da la a bɛ Douazan transport kelen sɔrɔ Douazan transport olu ka mobili fila sɔrɔ aw bolo nin bɛɛ lajɛlen mobili bisi ɲɛnamaw o den 32 o de labɛnnen bɛ jamana ɲɛmaw fɛ i ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Conseil malien des transports routiers maaw fɛ Bamako district maaw ta olu fɛ walasa aw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na i ka dɔn aw bolo Bamako kɔnɔna la ani Bamako n'a nɔkandugu la jamana ɲɛmaw kali k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya mana na cogo o cogo i ka dɔn wulikajɔ olu se ye min ye o b'o kɛ i ko min to k'a fɔ cogo min ko bɛrɛkɛ tɛ fakuya ye jamana ɲɛmaw se ye min ye u kali k'a dɔn k'a fɔ u b'o kɛ anw ye walasa anw ka jɛnatigɛ bɛ nɔgɔya cogo min na an b'o fɔ nin wulikajɔ in na k'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ yen ni essayé t'i ka moto la n'i bɛ fɛ ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kuma i jija i ka nin yɔrɔ ninnu sɔrɔ hali bi ala ka jamana in yiriwa Burama ka fara o kan min ye an ka jamana minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsinnen dugu jukɔrɔfɛnko ma a ye kunnafoni dɔ bɔ k'a bin kunun kunnafoni min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ cakɛda caman bɛ yen cakɛda minnu ni jamana tun ye yamaruya sɛbɛn d'u ma dugukolo jukɔrɔfɛnw bɔli o yamaruya sɛbɛn tun dir'u ma ka u bɛɛ lajɛlen ka yamaruya sɛbɛn baaraw jɔ an b'a fɔ o ma ko k'a suspend i k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛɛ lajɛlen ka jɔ permis fɛn o fɛn tun dira k'a annuler k'a jɔ yɛrɛ tɛ dɛ parce que n'an ko k'a suspend kɔrɔ ye ko a bɛ jɔ waati kɔnɔ k'a annuler an bɛna cakɛda fɛn o fɛn ka yamaruya sɛbɛn fɔ aw ye ni olu kun yamaruyalen don ka dugu jukɔrɔla baara kɛ dugu jukɔrɔfɛnw bɔ an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ ka yamaruya sɛbɛn kɛra fu falaki ye o b'a kɔrɔ ye ko k'a annuler o la i b'a ye k'a fɔ société minière Lulu Sarl olu minnu tun bɛ o fali kɛ an sɔnko marabolo kɔnɔna la olu ka baara kun ɲɛsinnen don i ka dɔn dugu jukɔrɔfɛnw ɲinini ma i n'a fɔ manganèse ani dugu jukɔrɔfɛn tɔw ayiwa société min bɛ yen n'o ye société Albab Mining Sarl olu tun bɛ Tasiga ale ye kɛɲɛkafɛla na o fana ye an sɔnko cercle kɔnɔna ye olu ka baara fana kun ɲɛsinnen bɛ manganèse ani dugu jukɔrɔfɛn tɔw olu ɲinini ma awa société dɔ fana bɛ yen o société kelen ko Albab Mining Sarl Tasiga ani Baɲafa fana cɛ yamaruya tun b'u bolo ye ka dugu jukɔrɔfɛnw bɔli baara kɛ i n'a fɔ manganèse n'a tɔw a sɔnko kɔnɔna la min ye awa société Sinking Mines du Mali Sarl ale tun bɛ Arafa ale Baɲafanfɛla na Kidali dugu kɔnɔna la olu fana baara o jɔra ka fara o kan société wɛrɛ tun bɛ yen n'o bɛ wele ko société Prodigy Resources olu tun bɛ Wasangara o bɛ Bafulabe kɔnɔna la awa olu fana ka baara tun ye dugu jukɔrɔfɛnw ɲinini ye ka fara o kan société TAG Resources
Mali Sarl olu tun bɛ Keɲeba ale Keɲekafɛla na ka fara o kan société Socaf 2 Sarl olu tun bɛ Budu Karama Kayi mara kɔnɔna la société Minex Sarl olu tun bɛ Zerikori Buguni marabolo kɔnɔna la cercle kɔnɔna la société Omnium Invest SA olu tun bɛ Panguru Sikaso marabolo kɔnɔna la société Toguna Mining Sarl ale tun bɛ Siramana o ye Kati cercle kɔnɔna ye société Mani Sarl ale tun bɛ Jagunde ale Keɲekafɛla na Keɲeba ko do société SFDI Sarl ale tun bɛ Kekɔrɔ ka digi a Baɲanfanfɛla kan ani a kɔrɔnfɛla kan ayiwa ka fara société Mali Gold Resources SA ale tun bɛ Kebeni Kajoro marabolo kɔnɔna la société BT Mineral Sarl ale tun bɛ Kolemba Kati ale cercle kɔnɔna la société Sino King Mining Mali SA ale tun bɛ Kolena Buguni marabolo kɔnɔna la société Kof in Nour Mali Sarl ale tun bɛ Farabana Keɲeba marabolo kɔnɔna la ninnu bɛɛ lajɛlen yamaruya sɛbɛn tun bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bolo dugujukɔrɔfɛn boli la n'o ye dugujukɔrɔfɛnw ye sanu dɔw ta ye sanu ye a n'a tɔw min ye société Delta Exploration Mali Sarl ale tun bɛ Faleya ale ka yamaruya sɛbɛn o tun ye uranium ani dugujukɔrɔfɛn tɔw ye société groupe GMS Co Mali ale tun bɛ Banko Keɲekafɛla na awa Buguni marabolo kɔnɔna la ale ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ sanubɔ kan ani dugujukɔrɔfɛn tɔw société Bofond Mining Sarl ale tun bɛ Kosaya ale bɛ Keɲeba marabolo kɔnɔna la ale ka yamaruya sɛbɛn dugujukɔrɔfɛn bɔ la o tun ye Jama ani dugujukɔrɔfɛn tɔw ye société Amori Gold Sarl ale tun bɛ Kulumanjo ale bɛ Buguni fana marabolo fɛ ale ka yamaruya sɛbɛn tun ye sanu bɔli ani dugujukɔrɔfɛn tɔw société Africa Mining Sarl ale tun bɛ Musala Keɲeba marabolo kɔnɔna la ale ka yamaruya sɛbɛn o tun ye Mali yamaruya ka sanu ani fɛn wɛrɛw bɔ société malienne de prestation Sarl Somaf Sarl ale tun bɛ Senu Joila marabolo kɔnɔna la ale ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ boli sanu bɔ ani fɛn wɛrɛw kan société Bofond Mining Sarl ale tun bɛ Kasama ale bɛ Keɲeba fɛ ale ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ Jama bɔli ani dugujukɔrɔfɛn tɔw kan société compagnie minière du Mali Sarl ale tun bɛ Bukukurala c'est ça hein Bukukurala bɛ Joila fɛ ale ka yamaruya sɛbɛn o tun ye nɛgɛ bɔli ani dugujukɔrɔfɛn tɔw ka fara o kan compagnie minière du Mali Sarl ale tun bɛ Sefeto fɛnɛ Sefeto o bɛ Kita cercle kɔnɔna la ale ka yamaruya sɛbɛn tun b'ale yamaruya ka nɛgɛ ani fɛn wɛrɛw bɔ société Timbuktu Resources Sarl ale tun bɛ Sanankoroni
sanankoroni ale bɛ kati cercle fɛ ale tun ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ boli sanubɔ ani fɛn wɛrɛw kan. Société OMGF Mining Sarl ale tun bɛ nɛrɛkɔrɔ kɛɲɛkanfɛla na Buguni marabolo kɔnɔna la ale ka yamaruya sɛbɛn tun b'ale yamaruya ka sanubɔ ani fɛn wɛrɛw kɛ. Société Mandé Empire Resources ale tun bɛ bubu o bɛ Keɲeba fɛ yamaruya sɛbɛn min tun b'ale bolo tun b'ale yamaruya ka sanu ani fɛn wɛrɛw bɔ. Société AD4 Consulting Sarl ale tun bɛ Sebesunkoto Sebesunkoto ale Banyanfanfɛla na Kayi mara kɔnɔna la ale ka yamaruya sɛbɛn tun ye sanubɔ ani fɛn wɛrɛw ye. Société Jago Mine o yɔrɔni tɔ fɛnnen do dɔɔni nka u ka taamɔn b'o kan nka o tun bɛ Kati n t'a dɔn ni ji jago mineral de don wa min don parce que tampon b'a yɔrɔnin kan quoi nka o k'olu ka yamaruya sɛbɛn tɔnɔ tun bɛ sanubɔ ani dugu jukɔrɔfɛn tɔw kan substance minérale du groupe 2. Société wɛrɛ tun bɛ yen ni o bɛ wele ko Société Resolute Exploration Sarl ale tun bɛ Bogotimti ni ma fili voilà ale fana bɛ Kayi marabolo kɔnɔna la olu fana ka yamaruya sɛbɛn o tun bɛ sanubɔ ani fɛn wɛrɛw kan. Société Groupe Saxe Gold Sarl ale tun bɛ Jinetumanina ale bɛ Buguni marabolo kɔnɔna la ale yamaruyalen tun don sanubɔ ani fɛn wɛrɛw la. Société Cora Gold Mali Sarl ale tun bɛ Sati Fara kilebefɛla na Kayi marabolo kɔnɔna la ale ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ awa sanubɔ ani fɛn wɛrɛw kan. Société Korega Sarl ale tun bɛ Farabale kilebefɛla na ale bɛ Buguni fɛ olu ka yamaruya sɛbɛn o tun bɛ sanubɔ ani fɛn wɛrɛw kan. Société Minefinders Mali Sarl ale tun bɛ Kabare o bɛ Kati fɛ ayiwa ale fana ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ ale yamaru ka nɛgɛ ani fɛn wɛrɛw bɔ. Société Gold Mining Sila et Fils Sarl GMSF Sarl ale tun bɛ Bogolo ale bɛ Kati fɛ ale ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ sanubɔ ani fɛn wɛrɛw kan. Société Turekunda BT Sarl ale tun bɛ Jelibani ale bɛ Kangan fɛ i ka dɔn ale tun bɛ sanubɔ ani fɛn wɛrɛw kɛ. Société Esimix Sarl ale tun bɛ Biefina Buguni marabolo kɔnɔna la ale fana ka yamaruya sɛbɛn tun ye sanubɔ ani dɔwɛrɛw ye. Société Mali Mineral Resources SA ale tun bɛ Faleya Citadina o bɛ Keɲeba fɛ olu ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ olu yamaru ka bauxite ale ɲinini baaraw kɛ ani dugu jukɔrɔfɛn wɛrɛw. Société 789 Mining Exploration Sarl ale tun bɛ Josian 2 ale bɛ Buguni fɛ ayiwa a bɛ se ka kɛ n t'a fɔ ka ɲɛ mais bon mun b'a dugu dɔn olu bɛ se k'a dɔn quoi olu ka yamaruya sɛbɛn tun ye sanubɔ ani ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Menta Resources Mali Sarl ale tun bɛ Komana Kuta ale bɛ Kangaba fɛ olu ka yamaruya sɛbɛn tun ye sanu ɲinini ani dugu jukɔrɔfɛn tɔw. Société Avion Mali West o fana tɔ ni exploration ni ma fili hali n'a y'a sɔrɔ tanbɔ b'o yɔrɔnin kan o fana an tɛ se k'o kalan ka ɲɛ mais je pense que c'est bien exploration SA
ale tun bɛ fukaja ale bɛ yanfolila cercle kɔnɔna la olu ka yamaruya sɛbɛn o tun bɛ olu yamaru ka sanu ɲini ani jugujugɔrɔfɛn wɛrɛw société Legend de Gold Mali Sahel ale tun bɛ lakafia Kayi marabolo kɔnɔna la olu kun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw société Min Founders Mali Sahel ale tun bɛ Manankɔrɔ Buguni marabolo kɔnɔna la olu yamaruyalen tun don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw société Global Nufara société waye Nufara Sahel ale tun bɛ Nufara u bɛ yanfolila fɛ olu tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw société minière de Tessit Sahel ale tun bɛ Balandugu u bɛ Kiɲɛba fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw société Catalyst Resources Sahel ale tun bɛ Samanafulu ale bɛ Kayi fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw société Delta Exploration Mali Sahel ale tun bɛ Madini bɛ Kiɲɛba fɛ ale tun yamaruyalen don ka uranium ɲinini baaraw kɛ ani fɛn wɛrɛw société Delta Exploration Mali Sahel ale fana tun bɛ Bala bɛ Kiɲɛba fana fɛ a yamaruyalen tun don yen na fana ka uranium ɲinini baaraw kɛ Société Internationale Drilling Company Mali Sahel ale tun bɛ Sendi Nord o ye Sendi Kiɲɛkafɛla ye Kajolo yɛrɛmarakafo kɔnɔna la ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini Société Mali Mining House SA ale tun bɛ Babara ale bɛ Kiɲɛba fana fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw dugu jukɔrɔfɛnw na Société Générale d'équipement de prestation et de management Sahel ale tun bɛ Ɲina Sikaso marabolo kɔnɔna la ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw Société Internationale Drilling Company Sahel min tun bɛ Tabakɔrɔ bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani baara wɛrɛw dugu jukɔrɔfɛnw lahala kan Société Accord SA ale tun bɛ Tambale ale bɛ Kati fɛ ale tun yamaruyalen don ka bauxite ani fɛn wɛrɛw k'olu ɲini Société Han Sokore Construction et Mine Sahel ale tun bɛ Jalafara bɛ Kiɲɛba fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini Société Mali Mineral Resources SA ale tun bɛ Kenyekun ale bɛ Kulikoro fɛ ale tun yamaruyalen don ka bauxite ale ni dugu jukɔrɔfɛn wɛrɛw ɲini Société wɛrɛ bɛ yen ale fana tɔgɔ yɔrɔ la u ka tampon b'o kan an tɛ se ka o fana an t'o se k'o faamu mais ale tun bɛ Banankɔrɔ Kita fɛ oui c'est bien Banankɔrɔ voilà Kita fɛ ale tun yamaruyalen don ka bauxite ɲini ani fɛn wɛrɛw Société Matrix Mining Sahel ale tun bɛ Morobugu ale bɛ Buguni fana fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw Société Samcam Sahel ale tun bɛ Moroyafara ale fana bɛ Kiɲɛba fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw Société Cora Gold Mali Sahel ale tun bɛ Tanga ale bɛ yanfolila fɛ olu yamaruyalen tun don yen nɔ ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini yen nɔ Société Mali Gold Fallings Sahel ale tun bɛ Sinsorola ale bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini Société Sab International Sahel
ale tun bɛ Jokeba Sud ale tun bɛ Kayi mara la Kayi fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko Société Fan Investment Mahamadu Usman Kulibali Sarl ale tun bɛ Sabusire o ye Keɲeba marabolo ye ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini yen nɔ. Société Mali Gold Files Sarl ale tun bɛ Mena ale bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Gold Rocks Mali SA ale tun bɛ Waiga Nord o bɛ Keɲeba fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini. Société Minco Sarl ale tun bɛ Leya Est Kayi marabolo kɔnɔna la ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Wafi Mining Sarl ale tun bɛ Kondoya bɛ Keɲeba fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Africa Mining Sarl ale tun bɛ Solabuguda ale bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société d'approvisionnement et distribution Sarl ale tun bɛ Farabale o bɛ Buguni yɛrɛmarakafo kɔnɔna la o tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ni baaraw kɛ yen nɔ. Société Gold Partners Sarl Yorobugu ale tun bɛ Yorobugula Sud o bɛ Yanfolila fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Point Commercial Sarl ale tun bɛ Faraba Sud-Est Faraba ani Keɲeka cɛ n'a fɔ Faraba ale ni awɔ Keɲeka cɛ ka digi kɔrɔ la o yɔrɔ de bɛ o de ye Faraba Sud-Est olu ka baara kun ɲɛsinnen don sanu ani fɛn wɛrɛw ɲinini ma. Société Sudket Sarl ale tun bɛ Fɛnkola Nord o bɛ Buguni fɛ olu ka baara tun ye sanu ani fɛn wɛrɛw ɲinini. Société Sanu Wele SA ale tun bɛ Fogoba o bɛ Kolonjɛba fɛ ale ka yamaruya kun bɛ boli fɛn min ɲinini kan o ye sanu ani fɛn wɛrɛw ye. Société Kofu Mining Sarl ale bɛ Batale Kilebefɛla na Batale West o bɛ Keɲeba fɛ olu ka yamaruya sɛbɛn tun bolo yamaruya ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Birimia Gold Mali Sarl ale tun bɛ Jokelebugu ale bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Birimia Gold Mali encore ale tun bɛ Makono bɛ Kati fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini dugu jukɔrɔ fɛnko la. Société Planet Mining Sarl ale tun bɛ Intilit ale bɛ Gawo fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini ni baara kɛ yen nɔ. Société Minière Africaine SA Somia SA ale tun bɛ Bajazila Est o bɛ Keɲeba fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ni baaraw kɛ yen nɔ. Société Mali Gold Sarl ale tun bɛ Sendendi Sud o bɛ Keɲeba fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini. Société Feng Yi Sarl ale tun bɛ Masakama Sud o bɛ Kayi fɛ olu kun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Kiring Mining Sarl ale tun bɛ Jako tɛ dɛ Jako de don Jako o bɛ Bafulabe fɛ olu kun yamaruyalen don ka
calcaire ani dugujukɔrɔ fɛn wɛrɛw k'olu ɲini ni baara kɛ yen nɔ. Société Mali Mining House SA ale tun bɛ fɛnɛ sankama ale bɛ yanfolila fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Mali Mining House SA ale tun bɛ fɛnɛ Manjela ale bɛ yanfolila fɛ ale tun yamaruyalen don yen na ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société IAM Gold Mali Corporation Sal ale tun bɛ Kofia Sud o bɛ Keɲeba fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Société Birimia Gold Mali Sarl ale tun bɛ Nchola bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini yen na. Société Minkale Forage SA ale tun bɛ Kisa ale bɛ Kolonjɛba fɛ ale tun yamaruyalen don ka lithium ani fɛn wɛrɛw ɲini yen nɔ. Société SMK Mining Sarl ale tun bɛ Raurus ale bɛ Kidal fɛ ale tun yamaruyalen don yen nɔ ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société Mali Mining House SA ale tun bɛ Josian bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don yen na ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini yen nɔ. Société Marvel Exploration Sal ale tun bɛ Tahala ale bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don yen nɔ ka sanu ɲini ani fɛn wɛrɛw. Société SDM Invest Sal ale tun bɛ Soninkenyi kɔrɔnfɛla na o bɛ Kati cercle fɛ ale tun yamaruyalen don ka calcaire ani fɛn wɛrɛw ɲini yen nɔ. Société Espoir de Demain Sarl entreprise et commerce général ale tun bɛ Kabat ale bɛ Kayi fɛ ale tun yamaruyalen don yen na ka calcaire ani fɛn wɛrɛw ɲini yen na. Société wɛrɛ tun bɛ yen na n'o ye société Zhongchuo Mining o ye chinois tɔgɔ ye dɛ. Zhongchuo Mining Sal ale tun bɛ Bugudala ale bɛ yanfolila fɛ ale tun yamaruyalen don yen na ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini yen nɔ. Société dɔ fana tun bɛ yen ko Zixidi Mining o fana chinois don. Zixidi Mining ni ma fili. Zixidi Mining Compagnie Sarl ale tun bɛ Dandumandan Nord ale bɛ Kangaba fɛ ale tun ka yamaruya sɛbɛn tun b'ale yamaruya ka sanu ɲini ani baara wɛrɛw kɛ yen nɔ. Société wɛrɛ bɛ yen min bɛ wele ko Timbuktu Resource Sarl ale tun bɛ Fengola Sud ale bɛ Buguni fɛ ale tun yamaruyalen don ka sanu ani fɛn wɛrɛw ɲini yen nɔ. Awa ninnu de ye yɔrɔ sanubɔ yɔrɔw ye dugujukɔrɔ fɛn bɔ yɔrɔw ye minnu ni permis d'exploitation tun b'u bolo ni jamana tun ye a d'u ma ka yamaruya d'u ma k'u ka baara kɛ ni jamana ye a yamaruya sɛbɛn bɔsi u la k'a fɔ jamana ka taa sira kura hukumu kɔnɔna la n'o ye ka jamanadenw ka jamana tɔnɔ bɔ ka jamana kɔnɔfɛnw tɔnɔ bɔ o kuma o hukumu kɔnɔna la ka segin baaraw kan ka baaraw kɛ ka ɲɛ nin société ninnu bɛɛ lajɛlen ka yamaruya sɛbɛn bɔsira u la. Les superficies dans les secteurs concernés sur lesquels portaient les dits permis de recherche sont libérés et tout droit conservé. Ko du u tun bɛ baara kɛ dugukolo fɛn o fɛn kan n'a yamaruya tun b'u bolo o ta t'a ye bilen o tuma n'u ka site tun bɛ yen haute u ka fɛnw cɛ ka bɔ yen yɔrɔ t'u ta ye bilen. Le directeur national de la géologie et des mines est chargé de l'exécution. Directeur général de la géologie et des mines min filan kɛrɛfɛ a Sotiba yan ni ma fili o tuma ko o de bi
wulikajɔw sabati walasa ni sariya ninnu ka se ka labato ayiwa o kɔfɛ an bɛ taa hali bi ɲɛfɛ min ye permis wɛrɛw ye n'o ye yamaruya sɛbɛn wɛrɛw ye olu fana bɔra ma mun tɛ an ka fɔlen ninnu ye o siratigɛ la an bɛ na société Aisha Industrie Sarl o bɛ Kati kɔkɔ Kati kɔnɔna la olu ka awa yamaruya sɛbɛn tun bɛ boli fɛn min kan o tun ye exploitation de dolerie dolerites o yɛrɛ dolerite ne yɛrɛ t'o dɔn fɔlɔ o fana ye fɛn min yɛrɛ ne t'o dɔn fɔlɔ nka o fɔlɔ tun b'o baara kɛ ka fara o kan min ye société Gambie et frères olu tun bɛ Muntugula bɛ Kati fana fɛ olu fana ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ boli fɛn min kan o y'o fɛn kelen ye doleri fana tilara ka doleri recherche kɛ ka fɔ ye olu fana ka yamaruya sɛbɛn tun bɛ boli o fana baara kan o kɔfɛ société wɛrɛ bɛ yen min bɛ wele ko Société Générale d'Exploitation des Carrières du Mali ale tun bɛ Moribugu Nord o bɛ Kangaba fɛ olu ka baara tun bɛ tali kɛ o dolerite kelen boli la o kɔfɛ min ye Société des Mines de Bouré SA ale tun bɛ Kɔɲɔnbila bɛ Kati fana fɛ olu fana ka baara tun bɛ bɛn o fɛn kelen boli ma dolerite o kɔfɛ fɛn min ye Société Tunguna SA ale tun bɛ Ɲanfan bɛ Kita fɛ ale fana ka baara tun bɛ bɛn awa dolomi o fana ye dugujukɔrɔfɛn dɔ ye o fana bɔli baara ma ka fara o kan société wɛrɛ tun bɛ yen min bɛ wele ko Rikaz Sarl Ngolobugu ale tun bɛ Ngolobugu Kati fɛ ale fana ka baara tun bɛ bɛn dolerite nin bɔli ma ka fara o kan société wɛrɛ tun bɛ yen Global Construction Technologie et Mining Sarl ale tun bɛ Kalange Kati fɛ ale fana ka baara tun bɛ bɛn o dolerite bɔli fana ma société wɛrɛ tun bɛ yen min n'o bɛ wele ko Société Bâtiment Ébénister, oui, Construction Métallique et Commerce Général, Sarl. C'est Balakoro, oui, je pense, parce que tampon frambo au rocan, c'est Balakoro, Katife. Olu fana ka baara tun bɛ o dolerite kelen ma société wɛrɛ tun bɛ yen nɔ min ni o bɛ wele ko Société Groupe International pour le Développement et de Transactions SA ale tun bɛ Negebabugu Keɲaka fɛ o fana bɛ Kati fɛ olu ka baara tun bɛ dolerite kelen bɔli ma société wɛrɛ tun bɛ yen n'o ye Chou de Finana Sarl ale tun bɛ Finana ale bɛ Joyila fɛ olu ka baara tun bɛnnen bɛ dolomi bɔli ma la baarali ma Société Bâtiment Ébénister Construction Métallique et Commerce Général Sarl ale tun bɛ Fabugula Sud Kati fɛ ale fana ka baara kun bɛn bɛ o dolerite bɔli baarali ma Société Sogea Satom ale tun bɛ Kelekuru o bɛ Kulikoro fɛ ale ka baara tun bɛnnen bɛ dolerite bɔli fana ma Société voilà entreprise Umar Mohamed Sogore International Sarl ale tun bɛ Woloni Est o bɛ Kati fɛ Woloni Est ale ka baara fana kun bɛnnen bɛ dolerite bɔli ma la baarali ma Société Zenith Énergie pour le Développement ZSA ale tun bɛ Kenyekoro Sud o bɛ Kati fɛ ale ka baara fana kun bɛnnen bɛ dolerite ma
ala baralima société Sodco Mining SAS ale tun bɛ Borono o bɛ Kangaba fɛ ale ka baara tun bɛ do leriti bɔli fɛnɛ ma société compagnie sahélienne d'entreprise SA ale tun bɛ Nace Kura bɛ Sikaso fɛ ale ka baara fɛnɛ kun bɛnnen bɛ granite bɔli balabarali u ma société Sogia Satom ale tun bɛ Yelekebugu bɛ Kati fɛ ale ka baara kun bɛnnen bɛ do lerti ale fana la baarali ma société Afrimine Solution Sal ale tun bɛ Sanfara bɛ Kati fɛ ayiwa ale ka baara fana tun bɛnnen yamaruya sɛbɛn tun bɛ ale yamaruya ka do lerti la baarali kɛ société Faso Bara Sarl ale tun bɛ fura o bɛ Kulukoro fɛ ale fana tun bɛ do lerti la baarali kɛ an bɛ yafa ɲinikaw fɛ han société An General Trading Sarl ale bɛ Negebabugu Kati fɛ ale tun ka baara fana b'ale yamaruya ka do lerti baara kɛ société Afrimine Solution Sarl Bugutintin o bɛ Kayi fɛ ale ka baara fana tun bɛn bɛ ka yamaruya sɛbɛn di a ma ka do lerti k'a la baarali kɛ o kuma burama ninnu de ye yamaruya sɛbɛn fana ye ka fara an ka fɔlen fila ninnu tɛ unu dɔn ninnu tɛ kelen e ko do lerti ko pierre de don n'est-ce pas donc fara de don parce que nin yɔrɔ ninnu i b'a dɔn farama yɔrɔ don i yɛrɛ b'a dɔn a yɔrɔ mana fɔ dɔrɔn a yɔrɔ fɛn min bɛ yen a bɛɛ bɛ an ka yɔrɔ kɔn fanfɛla ninnu a bɛɛ ye farama yɔrɔ de farafin sugu dɔw de don voilà donc olu bɔyɔrɔ ninnu fana carrière minnu kun dilen bɛ o maa ninnu ma nin y'o fana bɛɛ lajɛlen bɔsilen k'a bɛɛ kɛ fu ye n y'a fɔ aw ye k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɔ jamana ka nafa sɔrɔ a ka fɛn bɛɛ la ala ye fɛn o fɛn di anw ma k'o kɛ anw tiɲɛ ye an bɛ nafa de sɔrɔ a la wajibi o de kama ministre Amadou Keita professeur Amadou Keita a n'a ka baarakɛlaw an b'o fo nin kɛnɛ kan n b'a dɔn a bɛ kɛ Asimi Goyita ka yamaru de kɔnɔna la ka Asimi fo laɲini ye anw ka se ka nin bɛɛ lajɛlen tɔnɔ bɔ yamaruya sɛbɛn kun dira ni maa minnu ma k'a minɛ u la a bɛ se ka a bɛ d'u ma kɔfɛ nka segin bɛ kɛ baaraw kan ka jamana ka intérêt jateminɛ a kɔnɔna la ni ka sɔrɔ ka awa segin baaraw kan k'a d'u ma Burama o bi taa n'an ye lakanabagaw ka kunnafoni kɔnɔna la teliya la